Ayiwa maa bɛ se ka sara I ka baara kɛ ko ɲuman na nka maa si t'i bangebaaw sara sɔrɔ nin de ye an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ye bakurubaw filɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na an ka ɲinili bɛnna salen kan o min bɛ sara jagokɛlaw fɛ mairie ye laɲini jumɛn bɛ nin wari kofɔlen sarali la o min bɛ taa mairie ka wagande kɔnɔna na a ka ca ni kalo 2 ye bi Elbechir Thiam yɔrɔ ma se ka dɔn Madi Keita ni ale collectif des acteurs des médias sociaux Mali ɲɛmaa ye ɲɛfɔli kɛ u bɛna waleya minnu kɛ ani u ye waleya min kɛ walasa u ka nin makofɔlen bɛ se ka ye cogo min aw bisimila kokura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min ala ye diɲɛ don o don da fɔ n'a bɔra karidonɲɔ na Bamakɔ kɔnɔ dɔrɔmɛ 10 de bɛ sara jagokɛlaw fɛ mairie ye ni a bɛ wele ko salen o wari in de bɛ kɛ sababu ye ka mairie wagande laɲanamaya nka u la mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka ko nin wari kɔfalen bɛ taga yɔrɔ jumɛn na a dun jɔyɔrɔ ye mun ye ni a jatelen don fasoden ɲumanya waleyaw ye Mali kɔnɔna na Abdula Mayiga ye ɲinili kɛ nin ko in kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na don o don fo k'a danbɔ karidon na feerekɛla minnu bɛ Bamakɔ suguw kɔnɔ u bɛ tan sara Bamakɔ sigida 4nan na maa caman de bɛ sugu kɔnɔna ninnu la minnu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka tan in sara kun min na bon ne t'o dɔn sugu jara sugu ma ja u bɛna wari nɛ bon jagoya I b'a di an bɛ salen sara 300 quoi mais tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o ɲininka wari bɛ kɛ min quoi ne t'o ɲininka olu la a wari bɛ taa da mun fɛ ne t'o ɲininka olu la mais an kɔni an b'a sara tanta in kɔni bɛ minɛ an na don o don n'a bɔra dimanche la an bɛ salen sara don o don sannikɛla sannimakɛ I bɛ salen sara mais salen sara tɛ problème ye salen wari n'a ta yɔrɔ dɔnna a bɛ dimi bɔ mɔgɔ la an bɛ salen wari sara mais an ma nafa y'a sarali la parce que ni san nana an ka sugu in tɛ se ka tagama bɔgɔ fɛ jinɔgɔ sugu nɔgɔlen don fo ka dan tɛmɛ wa sugu kɔnɔna ninnu la maa wɛrɛw bɛ yen minnu b'u k'u disi gosi ni nin tan sarali ye an bɛ tan min sɔrɔ sugu na don o don a bɛ don faso kungo de la Maliba in y'an ta de maa si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na Mali in jɔ an yɛrɛ de b'a jɔ salen kɔni bɛ na bila ne ko ne bɛ salen sara faso ko don a tɛ fosi kɛ ne la ne b'a sara parce que n'a sarali ka kan n'i bɛ baara kɔni na jamana yɛrɛ kɔnɔ faso kanu yɛrɛ kama k'an ka nin sara nin tan minnu bɛ sara sugu kɔnɔnaw la a bɛ tali kɛ sariyaw la minnu bɛ ta sigida mairie fɛ a ka ɲɔgɔnyew sen fɛ wa ni sariya in taara n'a dara maaw tulo kan jango sigidala mɔgɔw a sarali bɛ kɛ jagoya ye wari in fana ni mairie y'a minɛ mairie ta tɛ parce que a bɛ bila mairie ka caisse de la maire ta tɛ mɔgɔ si ta tɛ foroba wari de don o wari kelen ni mairie fana t'a mara yan dɛ a b'a bila ka taa perception la perception fana b'a bila ka taa trésor la n'o kɛra n'an bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ par exemple caniveau bɔ b'o la yɔrɔ furan b'o la ekɔliso ka ba ɲini ka courant di ka ji di mɔgɔw ma o b'a la kɛnɛya fanfɛla o b'a la yirituru b'a la donc a fɛngɛw ka ca donc n'o kɛra n'an bɛ fɛ ka mun kɛ nin kin na o la an bɛ o wari ta ka na o dilan maa minnu bɛ nin salen wari ninnu sara o caman jigi b'a kan k'u ka salen wari ka kɛ ka sugu kɔnɔnaw dilan nka kuma dɔ la o laɲini tɛ sira sɔrɔ mairie fan fɛ wari mun bɛ bɔ par exemple ni Sebenikɔrɔ sugu n'i ye o salen minɛ mɔgɔ b'a miiri ko salen mun minɛna Sebenikɔrɔ o salen kan ka Sebenikɔrɔ sugu dɔrɔn de dilan o tɛ dɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ o musaka bɛ don o sira fɛ ka Sebenikɔrɔ sugu dilan mais tuma dɔ la Sebenikɔrɔ ka salen bɛ se ka kɛ sababu ye ka Jikɔrɔni sugu dilan donc wari mun bɛ minɛ a ma fɔ e bɛ mun bɔ o ka kɛ ka I sigiyɔrɔ dɔrɔn dilan wari mun bɛ minɛ a bɛ kɛ de ka an ka commune labaara a ma fɔ ko n'i ye mun bɔ wajibi don o ka kɛ I ka yɔrɔ la donc o de b'a to mɔgɔw hakili la ko wari mun bɛ minɛna olu t'a ta yɔrɔ dɔn o ye faamuyalibali de ye Bamakɔ sigida 4nan na quartier 8 de bɛ yen wa o bɛɛ sugu kɔnɔnaw la salen wari bɛ minɛ k'a don sigida la nka sugu ninnu bɛɛ kɔnɔkow tɛ kelen ye o yɛrɛ de kɛra sababu ye Wɔlɔfɔbugu sugu mɔgɔ dɔw b'u k'u ban ka salen wari sara ko ka d'a kan olu tɛ k'u ka wari nafa ye nin tun ye Abdulayi Mayiga ka sɔrɔlen ye salen ko kan
Jumado joué kalo kile mugan ani duru san ba fila ani mugan ani duru plateforme e-learning kolomo karili baaraw kɛra Bamako Hôtel Salam kɔnɔna na ni u ka baara bɛnnen do kɛnɛya baarakɛlaw lakɔgɔli ma ni bɔlɔlɔ kan kalan plateforme bilala sen kan ONG Intra Mali International Mali fɛ ka fara ONSRI INFSSI AES ani ka fara Empower School of Health ka dɛmɛɲɔgɔnya kan Nana Kadija Kone kumbe kenen kan anka anyamada akasoro luna. Avec fierté et espoir que je déclare officiellement lancer la plateforme numérique de formation à distance en santé de la reproduction. Ka kɛɲɛ u ka projet dɔ bilali sen kan ni o ye classroom tukuri ni o musaka bɔra Takeda Pharmaceutical Company maaw fɛ. O ye fɛɛrɛ ye min ye e-learning ye ni o ye degeli ye k'a kɛ an ka dɔgɔtɔrɔw kunna. O baaraw nundun kɛra Ningo Kolobokari, Jumado, je kalo kile mugan duru, samba fla ani mugan duru, Hôtel Salam na Bamako. Ni fere kura yɛrɛ bilala sen kan ka waleya ONG Intra Elfu Mali maaw fɛ ani ONASER ka fara INFS maaw ka bolo di ɲɔgɔnma kan ani Empower School of Elfu. Ni an ka jamana minisiri ka yamariya ye ka fara sanfɛ kalanso kan minnu bɛ ɲinini kɛ ani an ka sɔrɔ minisiriso. Les modules disponibles abordent des thématiques essentielles telles que la planification familiale. Module minnu bɛna kɛ u bɛna boli babu damadɔ kan i n'a fɔ bange kɔlɔsi pezeliw bogotigiw n'u ka kɛnɛya ko o n'a ɲɔgɔnna caman ni baara bolodani bɛna kɛnɛya ko don ba la ni k'a digitaliser o hukumu de kɔnɔ n bɛ foli di maa caman ma ni kɛnɛ kan ni o ye degelikɛlaw ani kalanyɔrɔ mɔgɔw ye kɛnɛya minisiri médecin colonel Asaba Diallo Touré jijalen nin ko in na kosɛbɛ yaasa bɛɛ ka se ka dege ka ɲa o kama an nisɔndiyalen bɛ nin degeli in bila sen kan. Le médecin colonel Asaba Diallo Touré reste fermement engagé à promouvoir une santé reproductive accessible, équitable et de qualité pour chaque citoyenne et chaque citoyen. Ka kɛɲɛ ni baara bilalen sen kan fɛn min ye kɛnɛya tigilama caman ye u na se ka degeli bolofara caman kɛ yaasa ka se ka baara ta ka di maaw ma u sigiyɔrɔ la jango minnu n'u sigiyɔrɔ la ni kow bɛ dafalen tɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na an ka jamana bɛ insécurité la donc jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu accès ka gɛlɛn donc hali n'i ko k'i bɛ taa kalan di agent de santé ma a yɔrɔw la a ka gɛlɛn dɔw fɛnɛ b'o yɔrɔ la minnu tɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn école la parce que à cause de la sécurité k'o bɔ la Mali ka bon kosɛbɛ spécialiste tɛ yɔrɔ bɛɛ la donc pour que ka accès formation accès nɔgɔya bɛɛ lajɛlen on appelle ça l'équité mɔgɔ i bɛ yɔrɔ la Mali jamana kan i ka se ka formation i ka se ka kalan sɔrɔ walima k'i ka dɔnniya sankɔrɔta santé ko la donc o de la an ye plateforme dɔ bila formation en ligne de do i bɛ se k'i to i ka yɔrɔ la ni téléphone b'i bolo walima ni ordinateur b'i bolo i bɛ se ka formation suivre maintenant formation ye accéléré do fɛn min kan o ye den ni ba olu ka santé ko de donc on appelle santé de la reproduction donc mɔgɔ bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔ i n'a fɔ infirmier ou sage femme gynécologue ni obstétricien olu bɛ se ka former minnu ye écoledenw ye fɛnɛ olu fɛnɛ ka module dɔw b'a la min b'a to u bɛ se k'u ka kalan ta u ka yɔrɔ la. Ni fɛɛrɛ kura in kolobokarili sen fɛ fɛn min ye baara in yɛrɛ ye a sigili sen kan ni o ye plateforme digitale ye o taara ni k'o di kɛnɛya minisiriso ma yaasa a ka se ka kɛ a kɛcogo la infirmiers kunna muso jiginniw sage femmes ani maa minnu bɛ fɛ ka dɔ fara u ka baaraw kan yaasa k'u jo kosɛbɛ santé de la reproduction ko kan ani bange kɔlɔsi fɛɛrɛw la Mali la. DB a administré donc anw ye partenaire ye Intra Elf anw ye an n'an jɛɲɔgɔnw anw ye formation an ye plateforme développé bi de an y'a di officiellement ministère de la santé ma donc olu de bɛ na gestion kɛ accès dɔw de b'a la i n'a fɔ plateforme do bɛɛ tɛ se ka k'a kan mais il faut que soit i ka kɛ santé kalanden dɔ ye étudiant en santé ou bien i ka kɛ santé baarakɛla dɔ ye donc région sanitaire o ni ministère de la santé o ni district sanitaire olu de b'a on a accès facilité mais wari tɛ sara la formation en ligne est gratuite. Nin kɛli bɛna kɛ sababu ye dɔgɔtɔrɔ caman bɛna dɔ fara u ka dɔntaw kan ni k'u jo u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye kabini u sigiyɔrɔw la hali ni maa joli ma wuli ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka taa dɛmɛ don u ma
Ni projet in bɛna kɛ sababu ye fana ka fɛn caman nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ kalanko ta fanfɛla la. Jango minnu kɛlen no bolo kɔfɛ fɛn. A ka ca ni kalo 2 ye bi i n'a fɔ an y'a fɔ dɔgɔkun kibaru daminɛ na cogo min El Béchir tununnen don ni kunnafonidila don wa collectif des acteurs des médias sociaux au Mali maa don ka fara Kati ɲɛmaa dɔnnenba kan. A yelekula maaw fɛ maa minnu ma se ka sugu dɔn wa kabini o don fo ka taa se bi ma a ka jɛkulu kɔnɔmaw ja tigɛlen don. Anw ye seereya sɔrɔ a ka jɛkulu ɲɛmaa yɔrɔ o min bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye ko minnu kɛra u fɛ ani ko minnu bɛ ka kɛ walasa cogo min maa kofɔlen bɛ se ka ye. A tun bɛ Zeynɛbu Ge ka kuma bara la an ka ɲɛmada a ka kuma fɔlenw na. An baarakɛɲɔgɔn an teri an jɛɲɔgɔn n'o ye El Béchir Thiam ye an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a ka famille yɔrɔ la n'o ye a ka du ye mɛ kalo tile 9 ko mɔgɔ dɔw nana ka na minɛ mɔgɔ minnu mɔgɔ t'u dɔn mɔgɔ t'a dɔn a minɛra ko min na mɔgɔ t'a dɔn a taara yɔrɔ min na. Donc an ye o kunnafoni mɛn a ye jatigɛ caman s'an ma a ye hami caman s'an ma a ye kɔnɔnafili caman se ne ma ani n ka association kɔnɔdenw kosɛbɛ. An ka association tɛ se ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ an bɛ jamana dɔ de kɔnɔna la an ɲɛmɔgɔw de fana b'o jamana la. Donc an ni a ka famille ye plainte déposée n'o ye ka se wuli ka se sariya tigilamɔgɔw ma k'a yir'u la k'a fɔ ko u den u balima mɔgɔ dɔw nana minɛ mɔgɔ minnu lakodɔnnen tɛ an t'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don. Bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in bilama an bɛ kɛlɛ de la mɔgɔ sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna bi bandiw b'u k'u ta k'a senfɛ terroristes b'u k'u ta k'a senfɛ. Donc n'i ka mɔgɔ n'a fɔra i ye ko mɔgɔ dɔ y'i ka mɔgɔ minɛ i bɛ ja tigɛ i bɛ kɔnɔna fili o ye jamana yɛrɛ n'a a kɛcogoya ye. Donc plainte déposera an ye kunnafonidilaw ye an bɛ se ka mun kɛ hali bi o ye kuma bɛɛ ka to ka an ka kunnafonidi baaraw fɛ ka mɔgɔ hakilila jigin k'a la pour que an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka se k'an terikɛ ye cogoya min na ne hakili la depuis a minɛ don fo ka se bi ma an b'o baaraw de hukumu kɔnɔna la kosɛbɛ. An tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que an m'an terikɛ ye fɔlɔ an m'an terikɛ ye kibaruya foyi ma di an ma fɔlɔ k'a bɛ yan yɔrɔ la ou bien a minɛra yan de ninnu de y'a minɛ n'an y'o ye don min na an bɛ se k'a fɔ n ko ko minnu kɛra nɔ bɛ ka bɔ a ko la mais an bɛ an kɔnɔnajɛya hali bi an bɛ hakili da fanga kan hali bi parce que an bɛ jamana kɔnɔna la an b'a fɔ état de droit de kɔnɔna la mɔgɔninfin kɔni man ka se ka minɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu lakodɔnnen tɛ foyi mɔgɔ minnu ma dɔn parce que an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye fɛn kɛ mun tɛ sariya kɔnɔna la policiers bɛ yen gendarmerie bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔ interpeller ka t'i ɲininka donc n'a kun minɛra olu dɔ fɛ je pense que san b'a sɔrɔ an b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na ko minnu kan ka kɛ o bɛ kɛ donc an t'o si dɔn a kɔnɔna la. Donc an bɛ an jigi da olu de kan hali bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw donc n'u bɛ ka baara in kɛ 100 sara la u b'a kɛ 1000 ye pour que an terikɛ ni dɔw cɛ don dɔw fa don dɔw dɔgɔnin don dɔw den don a bɛ se ka ye cogoya min na joona joona. Voilà bon ko an bɛ n y'a f'i ye cogoya min na a contexte ka gɛlɛn n'o y'a situation ye parce que n'i y'a ye i bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔ dɔ kama o y'a sɔrɔ i b'a dɔn mɔgɔ min don fɔlɔ bon an t'a dɔn mɔgɔ min y'a minɛ u bɛ yɔrɔ jumɛn mɔgɔ sugu jumɛn don donc ça sera extrêmement difficile pour nous an k'a fɔ k'an bɛ action dɔw mene an bɛ action mun mene kunnafoni sababu la o ye ɲinan kana k'an terikɛ kɔ an fana bɛ se mun ye o ye fanga ye an jigi ye mun ye fanga ye ka se ka kumaw caya fanga da la pour que u ka se k'an dɛmɛ cogo ɲinini na an terikɛ ka se ka ye cogoya min na donc o de y'an se ye donc je pense que an bɛ ka continuer o de kan hali bi an bɛ ala deli fana ala ka o ko kɛ ka sira sɔrɔ parce que o de y'an bɛɛ ka laɲini. Kumakan laban min bɛ ne bolo o ye ne b'a ɲini fanga fɛ ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen El Béchir Thiam a ye fɛn caman kɛ jamana in ye a ye cɛsiri caman kɛ jamana in ye ni mɔgɔ minnu b'a dɔn ka se bi ma kunnafoni sira fɛ ani activisme sira fɛ mɔgɔ min don maliyɛnden ɲuman de don Mali ka d'a ye Mali b'a jeli la donc moi je pense que ni o tigilamɔgɔ ni nin y'o sɔrɔ o y'an bɛɛ lajɛlen kungo de ye nin tɛ kunnafonidilaw dɔrɔn kungo ye je pense que El Béchir Thiam bɛ jɛkulu caman na a ye ko caman kɛ jamana in ye donc an b'a ala deli ala ka a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ala ka se ka yelen kɛ ko in kan pour que a ka se ka ye kɛnɛya la ani lafiya la cogoya min na an kɔni an ka laɲini o de ye
donc n bɛ segin tuguni ka fanga n'o ye an ka autorité la transition ye k'u wele la kan k'u ma u k'an dɛmɛ kosɛbɛ ani LBC Cham ka famille pour que an terikɛ an jɛɲɔgɔnkɛ a bɛ se ka ye le plus rapidement possible cogoya min na. Nin tun ye collectif des acteurs des médias sociaux au Mali ɲɛmaa kumakan ye Zenabu Gueye ka kuma bara la. Gaza kɔnɔ jadi kɔtigɛbali hadamadenya tagabolo la a fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ fɔ ka taa se dangari seli ma maa ma se tɛ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na denmisɛnninnakaw mugujugu kɛru siratigɛ banbali kɛnɛyaso cɛnni olu de kɛlen do sababu ye ka na ni kungo ye don o don dɔ bɛ ka fara denmisɛnninw ka baloko juguya kan ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ don u ka bɔ i yɛrɛ yeya la. Maïmouna Daoubé walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔ lu la. L'ONU a déclaré ce jeudi 24 juillet 2025 que plus d'1 million d'enfants à Gaza paient le plus lourd tribut face à la faim croissante et à la malnutrition, s'exprimant lors du point de presse quotidien au siège de l'ONU. Le porte-parole adjoint Farhan Haq a donné des informations sur la situation humanitaire dans l'enclave palestinienne. Il a indiqué qu'environ 5000 enfants âgés de moins de 5 ans sur les 56 000 dépistés dans les régions de Del Al-Bala et Khan Younes durant les 2 premières semaines de juillet ont été diagnostiqués avec une malnutrition aiguë. Il s'agit d'un taux alarmant de 9% contre 6% en juin et seulement 2,4% en février. Haq a également dénoncé les restrictions israéliennes entravant l'entrée de l'aide humanitaire, précisant que seules 8 des 16 opérations prévues par l'ONU mercredi ont pu être réalisées. Il a noté que les personnels onusiens et les partenaires sur le terrain rapportent que l'aide parvenue à Gaza au cours des 2 derniers mois est largement insuffisante pour répondre aux besoins vitaux de la population. L'incapacité de l'ONU et de ses partenaires à acheminer une aide suffisante vers Gaza résulte de nombreux facteurs interconnectés, notamment des obstacles bureautiques, logistiques, administratifs et opérationnels, imposés par les autorités israéliennes, a-t-il conclu. Kɛlɛ de bɛ kɛ sababu ye ka dugu ci ka muso kɛ filiyatɔ ye ka faman kɛ fantan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ diɲɛ kɛlɛ fura ye nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ ko ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.